Auzubillahi minal shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. N baden malidenw, cɛ ani muso, denmisɛnnin ani maakɔrɔba, min bɛ Mali kɔnɔ ani Ala ye min sigiyɔrɔ kɛ Mali kɔfɛla ye, nka ni n b'a dɔn u hakili bɛ Mali la i ko minnu bɛ Mali kɔnɔ, ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ dusukun sigiɲɔgɔnya o barika ka bon ni farikolo sigiɲɔgɔnya ye. Foli bɛ aw bɛɛ ye bi, waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ ye bi. An bɔra ka malidenw wele u ka fara an kan, an ka na ni lafiya ye jamana kɔnɔ, an ka na ni yiriwa ye jamana kɔnɔ, an ka na ni demokarasi ye jamana kɔnɔ. An ye ko dɔw ye, an ye ko dɔw mɛn, an tɛ se ka Mali to ten, an tɛ se ka Mali to tan. O kama an ye laɲini kɛ k'a fɔ nin ko kolon minnu kɛra, janfa bɛ o kɔnɔ, yɛlɛma yɛlɛma bɛ o kɔnɔ, k'i kɔ don an yɛrɛ taabolow la, o bɛ o kɔnɔ, an ka o da kɛrɛfɛ, an k'a lajɛ anw bangebaaw ye Maliba min di an ma, an bɛ se k'o baara cogo di ka Mali di an denw ma min ka bon ni o ye. Ni Ala ye jamana mara di maa min ma, i ka kɛ maa tilennen ye, i ka kɛ maa ladiri ye, i ka kɛ maa hakilima ye. Ni ɲɛmaa ɲɛna, dɔnnikɛbaa ka fara o kan, jamana bɛ taa ɲɛfɛ. An kana joli suguba, nka joli kana tugu nɛn kan. An ka nɛn bɔ ka joli ko k'a jɛ, ka a datugu, ka an bolo di ɲɔgɔn ma, ka taa ɲɛ ɲini, ka kɔdon dabila. N'i k'i bɛ taa ɲɛfɛ, e b'i kɔfilɛ la, i laban bɛ talon, i bɛ bin. N bɛ fɔlɔ ka mun ɲini n'o ka bon n'a bɛɛ ye? A ka dugawu, a ka ladili fara o kan, a ka bilasirali fara o kan, a ka dɛmɛ fara o kan. Nin kuma in bonya ye o de ye k'o da aw kɔrɔ bi. N badenw, nin de tun ye ne ka bi kumakan ye ka da aw tulo kan. Hakɛto b'a kan, sallallahu alaihi wasallam.